يما موالي الهوى يما موالية يما موالي الهوى يما موالية بسمة بتقهر الهموم والأمل يملاها عمري الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها بسمة بتقهر الهموم والأمل يملاها عمري الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها والكون كله بيحضر لعرس الحرية لما موالي الهوى يما موالية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Ambe masara manifoka abargada halimi sonani ka bidunya irana ka nyeta TV flebo ka obela jelen foni watina Mali kono farafina banga katase dien fanto bela jelema ka fu au ka danaya talla kada anga jabarani suka ni oyetele nyeta e jemka mini afleka la jen watina abefo odema faso jokene jemka ni mimbe nyanama nyeta TV jabarani so sanfe dogokun ni wati kelen ambe fulla se bela jelema o munumbe kan fle jabarani soka kata se bololo sira ma YouTube kata se Facebook ma onanyo na wero sira ambe fulla se o bela jelema ina fo jemkan ere togo be talike togo mina ka wulika jo ani chesuru blasenka anga jamana ka nyeshi ama jamana yere abse ka wulika bo dinge kono togo mina alma abse ki jo tintin sanfe togo mina o fero ko luboloda abefo odema faso joli kene walasa kaseka nyesoro okola welebe bla anga jamana chefara musoka demsen fara makorobaka ma hakli juru chanino walasa anka sekana barusigi mu ni obato anga jamana amseka fere blasinka tugomna abseka bodinge kono tugomna ninka ijo tinti sanfe oye malde nyuma kelengena bela jelenka akilna tai bi anye wele bla anga jamana ma badoma mini anyale wele kana nanale bina barosigi mi amba jigia kafo anafa bina buya kosobe ote mawre hoye Gawusu Tangara abefo mami mako architecte ni odi fere be boloda mamunu fe walma nyedon be mamunu na so joli la katase pon re joli katase ona nyona woroma alika bara benuma walma udoniya sabatira aliyoro ninka ujonjon soro anye a wele kana bi walasa anale ka se ka baro sigi reke utugo kelen kofe ni jamana jo reta kalaje amato kofe ayi sindu jamana jo barala fanga yini ton walma berebereli ton mimbe anga jamana kono nabe fama Ligue démocratique pour le changement LDC ni alere nyema ba walma kulu nyema ba e général Moussa Senko Kulubali ambe fulla samani kenenka o nyema danga folodo amse ka fotinto tugola munyato architecte ya bara ale nyesoala anga jamana kono gele abe bara inawa architecte yere ka jekulu abe tugo di anga jamana kono architecte ka bara concurrence kelendo ka jeu kawa inafo an rekerefe jamana walman nanzaro ka chake bundaso architecte ya re munye abe kabiri lawali lawa bara kurado anga jamana kono ani dadu la ni ka fiselke barota ko flana na mobina buli an reka jamana la halaka ambe wakati krangrani kono abe fomi ma ko transition chamachela fanga ale refele munya akula lika joju men kan ka buluda dona na tolo fe chamachela fanga mnyemo fe mimse ka ke sababu kala fluere katasi una nyono ma dabna dunu bela chilena ni wati labolike anga borosiki konnana ka flebo bela chilen fo ka Gawusu Tangara ka nofema were ku bela chilen fo Ligue démocratique pour le changement ka tondo bela chilen fo Mali kono ni wati na amunu sogolendo ana de jabarani sula na beka telenyata fleni watina yani angata nyefe ka kuma di Gawusu Tangara rema aka fulikeni watina ka nyeshi telenyata flebo bela jelema Gawusu Tangara assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Somo bidi to rasulullah itangara ambaje bashitila bashifete alhamdulillah aywa ni mako ke ka fulikeni watina ka nyeshi telenyata flebo ma ibse ka mun soro ka fo Gawusu Tangara. Alhamdulillah ya rabbil alamin. A'udhu billahi minash shaitani rajim.
ñamele mbi folo ki yere fo tabarkala mbe tele ñata ni radio ñata mbe a bela jelen fo ka damna duguma fo sanfɛ awo mbe an filɛbaga bɛɛ lajɛlen fo mali kɔnɔ mali kɔ kan tabarkala ɲɛta a bɛ baara mun na vraiment a ma dogo mɔgɔ si la alhamdulillah u bɛ fasojɔ baara mun na a ma dogo mɔgɔ la tabarkala donc an bɛ dugawu kɛ komi fɛn yɛrɛ tɔgɔ ko ɲɛta donc an tɛna fɔ ko ka taa ɲɛ an b'a fɔ de ko ka ɲɛta sabati amin ya donc alhamdulillah vraiment a ye n wele nana wele jaabi lamɛn vraiment a diyara n ye Tabarkala. donc n bɛ ɲɛta mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo n bɛ ɲɛta filabaga bɛɛ lajɛlen fo a lamɛnbaga n b'u bɛɛ lajɛlen fo tabarkala voilà alhamdulillah an bɛ i yɛrɛ fo ka i waleɲuman dɔ bari an y'a ɲini tuma min na k'i wele ka na nin jɛmukan in kɛnɛ kan i ka se ka na ɲɛnamaya i ye o bonya accordé an ye malgré que occupation ka ca bari an b'a dɔn i bɛ baara min na a baara in fanga ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ nka i y'o baaraw bɛɛ bila ka se ka na an ka wele jaabi an ka se k'an da don i yɛrɛ ka ca la ani jamana ko la an bɛ o bonyamasegin kɛ ka taa i yɔrɔ k'a ɲini masa rahamani fɛ ala ka an ni sababa bɛn Amin ya Rabbi. an bɛna kuma minnu fɔ ala ka barika don kuma fɔ Amin ya Rabbi, amin. ayiwa an bɛ i yɛrɛ fo i ka nali la an ka plateau kan foliw kɔfɛ an bɛ tɛmɛ ni ɲininkaliw ye joona joona ayiwa Gawusu Tankara an y'a jira sisan jɛmukan daminɛ na k'a fɔ e bɛ ciya min kɛ a bɛ fɔ o ma ko architecte architecte nanzarakan don mun do de k'a ɲɛfɔ faamuya bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na tele ɲɛta filɛbaw fɛ Inshallah donc ala ka ni sababa bɛn amina rabi i y'a fɔ cogo min ne ye architecte ye yan'o cɛ n donna kɔnɔ cogo min n bɛ dakuruɲɛ damadɔ ko ɲɛfɔ n ye n ka duguma kalan kɛ misira école la misira école la ka camancɛ kalan kɛ lycée technique la génie civil donc o de kɔfɛ n taara a tɔ lase sanfɛ kalan na Algérie école polytechnique d'architecture et d'urbanisme donc an ye architecte in kalan kɛ yen nɔ de donc architecte ka baara tɛ dɔwɛrɛ ye o ye ka labɛnw sabati n'a sɔrɔ ni so bɛna jɔ sisan so yɛrɛ kan ka jɔ cogo di mɔgɔ sugu jumɛn bɛna don so kɔnɔna na parce que architecture yɛrɛ kalan kɔnɔna na an bɛ économie kɛ an bɛ sociologie kɛ o bɛɛ kun ye pour que architecte ka se ka labɛn ka se ka olu fɛn ninnu sabati soko kɔnɔna na sociologie ye jumɛn ye o ye ka comme o b'a fɔ cogo min étude de la société donc adamaden i yɛrɛ ka adamadenya cogoya ka se k'o faamu donc parce que so bɛ jɔ mɔgɔ de ye donc a bɛ jɔ mɔgɔ min ye f'i ka o mɔgɔ sugu dɔn ni sisan yɛrɛ tɛ ni kun taara an ka togoda ninnu na bɔbɔw ka so jɔcogo bamananw ka so jɔcogo maninkaw ka so jɔcogo nin si ni si kun tɛ kelen ye donc o de y'a kɛ architecte ka formation fana kɔnɔna na a ɲininen don a ka se ka sociétéw fana kalan ka sociétéw dɔn donc tubabukan yɔrɔ dɔ fana b'a fɔ ko l'architecture est l'expression de la culture donc yɔrɔ i mana culture kɔni kuma fɔ o ye adamaden de ye o ye adamaden voilà o bɛ seko ni dɔnko ko fɔ voilà donc sisan nɔ an nana an yɛrɛ sɔrɔ donc architecte ka baara o ye ka plan de labɛn c'est à dire so yɛrɛ bɛ jɔ cogo di c'est à dire par exemple ni service don bureau joli bɛ k'a kɔnɔna na bureau kan ka jɔ cogo di bureau c'est à dire baarakɛyɔrɔ ɲɛmɔgɔ o ka place kan ka bila place jumɛn na par rapport aux autres ya donc so fana kɔnɔna na dutigi ka so ani mɔgɔ tɔw ka so olu bɛ labɛn cogoya jumɛn na ani so ni ɲɛgɛnw cɛ kan ka kɛ cogoya jumɛn na ani so ni gabuguw cɛ kan ka kɛ cogo di olu bɛɛ bɛ labɛn bon architecture bɛ se ka taa fo dugu yɛrɛ labɛnni na donc dugu sigicogo sugu bɛ bila min sugu fɛn comment on appelle misiriw bɛ jɔ fan jumɛn fɛ ani sow bɛ jɔ fan jumɛn fɛ bon nin bɛɛ bɛ baara in kɔnɔna na quoi voilà ni de kalan bɛ ɲɛɲini ko o de bɛɛ lajɛlen dɔn a sen fɛ awɔ nin dɔnniya mana sabati maa min na ka jɔnjɔn ta k'a d'i ma o de ye architecte o de ye architecte ye awɔ nka nin ye kalanjan ye sa dɛ duguma kalan kɔfɛ walima camancɛ kalan kɔfɛ camancɛ kalan kɔfɛ i bɛ san 5 de kɛ o y'a dɔgɔmani ye o y'a dɔgɔmani ye awɔ o y'a dɔgɔmani ye o b'a yira k'a fɔ dɔnniyaba bɛ sabati adamaden na walasa i ka se ka kɛ nin baara kɛbaa ye nka a maa ka ca anw ka jamana kɔnɔ wa a mɔgɔ ka ca parce que bibi na an bɛ taa mɔgɔ 300 o ye minnu a bɛ mɔgɔ 300 ni kɔ bɔ o ye minnu enregistrelen don minnu lakodɔnnen don faso fɛ ayi an ka tɔnkulu la parce que comme dɔw bɛ yen nɔ n'u nana bon
a bɛ se ka kɛ u bɛ taa sira wɛrɛw fɛ parce que ni tɔgɔ sɛbɛnna tɔnkulu la cotisation sara b'a la donc ko caman b'a kɔnɔna na bon minnu ni peut-être n'olu y'a ye k'a fɔ u ka baara tɛ o fan fɛ olu bɛ se ka tɛmɛ ni sira wɛrɛw ye k'a sɔrɔ u ma inscrit ordre la voilà donc an ka tɔnkuluba ça c'est l'ordre des architectes du Mali donc architecte minnu mana pour que ka se ka architecture baara yɛrɛ kɛ Mali kɔnɔ fo o tɔn k'i lakodɔn donc o kɛlen k'i lakodɔn sisan nɔ o bɛ papier dɔ d'i ma donc o papier de i bɛ to o de déposer pour que ka agrément sɔrɔ agrément o ye faso yɛrɛ ka yamaruya sɛbɛn ye pour que i bɛ se ka baara kɛ cogoya min na. Alhamdulillah. Nka e yɛrɛ ka cakɛ bondaso b'a d'a ma de. Awɔ ne ka cakɛ bondaso b'a d'a ma. Donc comme y'a fina cogo min bɔlen sanfɛ kalan na Algérie ka na yan nɔ o kɛra en 97 donc 97 n ye baara kɛ mɔgɔ dɔw bolo donc parce que pour que i ka se k'i ka agrément sɔrɔ a kun laɲininen don i ka kalo 18 kɛ dɔ bolo baara la pour que i ka se ka jamana yɛrɛ kɔnɔna architecture faamu o tigi nɔfɛ pour que i yɛrɛ ka se ka i yɛrɛ ta donc kalo 18 n y'o kɛ dɔw bolo voilà donc n bɛ profiter plateau in na ka foli lase ale yɛrɛ ma n'o ye Luc Kulibali ye donc ale ni architecte tɔw bɛɛ lajɛlen ani bon an bɛ dugawu kɛ an ka doyen dɔ bɛ yen ko Baba Sise ala ye ale miniji dɔgɔya donc n bɛ foli vraiment dugawu k'a ye ala ka hinɛ a la u ye jɔyɔrɔbaw kɛ yan'anw bɛ se yan nɔ voilà donc u ye labɛnw kɛ baara in kɔnɔna na donc an nana sɔrɔ olu de ko ninnu ɲɛbilaw kɛ donc a ye ko caman nɔgɔya an bolo voilà donc ani Gawusu Konate ninnu olu bɛɛ ye architecte baw ye olu ye Mali architecte fɔlɔfɔlɔw ye donc an nana olu de sɔrɔ yan vraiment u bilala ɲɛ ka an c'est-à-dire ko nin ɲɛ yira an na k'an bilasira a baara kɔnɔna na voilà donc an ka foli b'olu bɛɛ lajɛlen. Ayiwa donc o b'a jira k'a fɔ aw ka jɛkulu b'aw bolo bi a bɛ baara la wa a bɛ ɲɔgɔn kibaruyaw kalama kosɛbɛ. Ayiwa aw ni jamana cɛ bɛ cogo di Gawusu Tangara aw ye architecte aw ni jamana cɛ bɛ cogo di nin baara in na. Bon ani jamana cɛ comme n y'a fɔ cogo min tɔnkulu b'an bolo donc tɔnkulu kumaɲɔgɔnya b'o ni gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ donc à travers beaucoup de ministères donc u bɛ ne laɲini minnu bɛ yen an b'a lase u ma donc comme an ka baara in fana sariya a bɛ kɛ sariya de kɔnɔ sariya in dun jamana marabagaw de y'a sariyaw sigi donc o sariya in pour que k'o labato donc baara a tɛ se ka kɛ cogoya si la fo anw ni jamana marabagaw ka se ka jɛ k'olu baaraw kɛ bon donc ne yɛrɛ n ye garijɛgɛ sɔrɔ n ye baara caman kɛ jamana in kɔnɔna na donc baara ninnu kɔnɔna na n ye ministère de la sécurité n y'o jɔ olu kɛra baarabaw ye n ye minnu kɛ bon justice fana kɔnɔna na ministère de la sécurité min filɛ Amdalaye Asi 2000 voilà ne de o jɔ en 2011 voilà donc yan'o cɛ an ye tribunal caman jɔ tribunal mun yɛrɛ filɛ n ye Torokɔrɔbugu an y'o jɔ o ye commune 5 tribunal ye donc commune 6 tribunal an y'o jɔ min filɛ Bole awɔ donc ministère yɛrɛ ka direction ba 3 olu bɛ service ba mun kɔnɔ n'o bɛ cour d'appel kɛrɛfɛ donc an y'o fana baara kɛ yɛrɛ ni cour d'appel u tɛnkunnen don voilà ale R+3 ye donc an y'o jɔ u b'a fɔ DENAJ ça c'est la direction nationale de l'administration de la justice DENAPES fana b'a kɔnɔna na ça c'est direction nationale de l'administration pénitentiaire et de l'éducation surveillée voilà DENAJS fana b'a kɔnɔna na donc olu de ye justice yɛrɛ ka direction ba 3 ye donc olu tun bɛ location na donc ala y'a kɛ an y'olu baaraw kɛ ka se k'olu bɛɛ lajɛlen bɔ location na ka t'u bila u tɔgɔ la so kɔnɔna na a don o y'a sɔrɔ mɔgɔ min tun bɛ jamana ɲɛmɔgɔya la o ye Amadu Tumani Ture ala ka hinɛ la vraiment a y'an fo kosɛbɛ baara in kɔnɔna na donc vraiment occasion don n bolo nin plateau in kan vraiment ka se ka o ŋaniya ɲumanya k'o ɲɛsin a ma vraiment a ye jɔdaba kɛ o baara ninnu na voilà donc n ye prison fana caman jɔ donc n yɛrɛ ka baara laban o kuncɛra mois de mai
passé donc n'o kɛra Bamakɔ yɛrɛ prison ba ko yɛlɛma ka taa n'a ye Keɲoroba donc an y'o baara kɛ o kun cɛ voilà donc faso ɲɛmɔgɔw yɛrɛ vraiment u nisɔndiyara la ko la kosɛbɛ fo u yɛrɛ ye an nommé ne ni entrepreneur mun y'a baara kɛ k'an kɛ chevalier de l'ordre national ye donc vraiment an bɛ profiter plateau in kan ka jamana marabagaw fana fo o la ka JCC ministre fo o la ani ministre kɔrɔ minnu tɛmɛna ne n'olu ye baara kɛ comme y'a f'i ɲɛna cogo min depuis 19 n bɛ baara in na donc ni ministre caman ye baara kɛ mais ne yɛrɛ ka baara fanba o kun ɲɛsinnen don ministère de la sécurité ani ministère de la justice donc sécurité la an ye polisiso caman jɔ an ye brigade caman jɔ donc ka na se olu ka ministère min yɛrɛ ma donc justice fana na an ye prison caman jɔ ka tribunaux caman jɔ donc ka na c'est-à-dire comme n y'a fɔ cogo min ka na laban u ka prison ba yɛrɛ la donc n ye a mɛn kumaw sen fɛ spécialiste minnu yɛrɛ nana ka na yɔrɔ in lajɛ n'o ye PNUD mɔgɔw ye ani yɔrɔ caman mɔgɔw u y'a jira k'a fɔ ko prison in vraiment ko sous-région in bɛɛ kɔnɔ a ɲɔgɔn tɛ yen nɔ Mali min jɔra Keɲoroba kan ka an lamini la k'a ɲɔgɔn tɛ a jɔcogo bolodacogo ni a baaraw yɛrɛ kɛra kɛcogo awɔ voilà donc parce que comme a mɛnna a bɛ wagati bɔ Mali ye a laɲini ko ka adamaden ka c'est-à-dire danbe k'o lakana donc o baara de kɔnɔna na donc prison fana kɛtɔ an b'olu jateminɛ k'a fɔ mɔgɔ i mana taa kaso la i ni hakɛ dɔ ka kan donc o de y'a kɛ an y'olu baara ninnu de labɛn a kɔnɔna na hali minnu bɛ taa ni Ala y'a latigɛ k'u lase donc labɛn dɔw kɛlen don pour que c'est-à-dire k'u labɛn n'u bɛ bɔ don min vraiment u yɛrɛ ka se ka société intégrée o bɛ taa fɛn caman na formation bɛ kɛ yen nɔ k'u dege baaraw la donc kalan fana bɛ k'a kɔnɔna na ne kalan ka di mɔgɔ min ye donc baaraw bɛ dege yen hali sport bɛ kɛ yen nɔ ballontan ni basketu a bɛɛ bɛ k'a kɔnɔna na donc nin bɛɛ ye fɛn ka labɛn kɛ kasoladenw u b'a jira k'a fɔ a jɔra kɛnɛba kan a jɔra kɛnɛba kan a jɔra kɛnɛ mun kan o bɛ bɛn 6 hectares alhamdulillah awɔ 6 hectares voilà nka architecture baara baara o baara i b'a sɔrɔ ɲɛnamaya la gɛlɛya b'a la a degun anw ka jamana kɔnɔ da bɛ se ka don olu la ka damadɔ ɲɛfɔ bon degun b'a la komi i yɛrɛ y'a fɔ cogo min degun bɛ baara bɛɛ lajɛlen na degun ninnu bɛ sɔrɔ yɔrɔ caman na donc baara yɛrɛ dicogo gɛlɛya dɔw b'olu la parce que souvent baara dɔw bɛ di a dɔw tɛ kɛ sariya kɔnɔna na bon kuma dɔw la baara dɔw fana o bɛ di mɔgɔ minnu ma i bɛ taa sɔrɔ kuma dɔw la a espérance ba t'u la bon donc olu ye gɛlɛya dɔw ye bon an yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ souvent comme marché ko bɛ cogo min baara ko bɛ cogo min bɛɛ de b'a ɲini ka baara ɲini yɛrɛ ye donc o kɔnɔna na c'est-à-dire sama dɔw bɛ an yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ bon i bɛ taa sɔrɔ dɔ ye baara dɔ daminɛ yanni contrat signali cɛ i bɛ taa sɔrɔ a toɲɔgɔn dɔ fana bɛ kɛlɛ la o ko la parce que architecte ka baara ye fɛn dɔ ye il faut que olu ka faamu comme an y'a fɔ cogo min baara ɲɛbilaw de don tuma dɔw la i bɛ taa sɔrɔ dɔ bɛ yen wari t'a bolo sinon normalement yɛrɛ i man ka architecte wele k'a sɔrɔ a sara t'i bolo awɔ donc c'est-à-dire n'i y'a wele dɔrɔn c'est-à-dire ka baara ko f'a ɲɛna parce que depuis o don ale b'a ka baara daminɛ donc normalement i b'a sɔrɔ a sara labɛnna mais i bɛ taa sɔrɔ baara cakɛda dɔw bɛ yen c'est-à-dire olu fana bɛ c'est-à-dire fo olu ka se k'a fɔ ko baara bɛ bɛn nin hakɛ ma an bɛ fɛ ka nin baara de kɛ a bɛ bɛn nin ma pour que olu ka se ka musaka sɔrɔ mais kuma dɔ la donc n'olu tɛ baara yɛrɛ ɲɛ dɔn e t'a dɔn baara sariya e bɛ se k'a fɔ sisan n bɛna nin direction jɔ mais direction bɛ bɛn joli ma e tɛ se k'o dɔn n'i ma spécialiste dɔ contacter n'i ma ɲɛdɔnba dɔ wele direction yɛrɛ bɛ jɔ cogo di e tɛ nin si ɲɛ dɔn bureau jeli kan ka i mago b'a la a kan ka jɔ dugukolo min kan voilà ka conseil dɔ ɲini o k'i dɛmɛ k'i bilasira bon donc mɔgɔ min b'i bilasira
tuma dɔ la a bɛ taa planw kɛ ka d'i ma ka devis bɛɛ kɛ c'est à dire ka a musakaw k'olu bɛɛ bɔ k'o bɛɛ di e ma maintenant n'a fɔra sisan ko olu o baara o musaka sɔrɔla bon n'a fɔra ko ka t'o di mɔgɔ wɛrɛ ma ou bien ko ka concours kɛ ou bien ko ka consultation kɛ i b'a ye gɛlɛya bɛ don a la parce que dɔ ye sɛgɛn dɔ kɛ fɔlɔ yanni a bɛ se o yɔrɔ ma dɔ y'i mago a la fɔlɔ voilà ka baara kun fɔlɔ boli n'a cɛsiriw bɛɛ kɛ voilà donc o kuncɛyɔrɔ n'a fɔra ko ka taa di mɔgɔ wɛrɛ ma o gɛlɛyaw bɛ yen sinon sariya fɛnɛ kɔnɔ i man ka baara kɛ k'a sɔrɔ contrat t'i ni mɔgɔ cɛ bon comme i y'a fɔ cogo min ni wari fɛnɛ t'i bolo k'a di mɔgɔ ma donc i tɛ se ka contrat signer parce que n'i ye contrat signer ne wari ma sɔrɔ e b'a sara cogo di donc olu ye gɛlɛyaw ye baara kɔnɔna na bon et puis Mali yɛrɛ kɔnɔ an y'a jateminɛ nin wagati laban in kɔnɔna na u bɛ ka kalanso dɔw dayɛlɛ minnu bɛ architecte former mais fɛn u tɛ ka sariyaw bɛɛ labato donc an n'olu fana bɛ ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya pour que an bɛ se ka o kalanso ninnu bila c'est à dire sariya kɔnɔna na cogo min donc olu gɛlɛya misɛnninw bɛ yen mais n'Ala sɔnna don nataw la an bɛna olu gɛlɛya ninnu wuli ka bɔ yen parce que architecte ka baara ka gɛlɛn n'a ye plan kɛ sisan nɔ so jɔtɔ la ale de fɛnɛ bɛ so jɔli jate minɛ c'est à dire so a ye plan mun kɛ a ye plan min di baara bɛ ka kɛ o kɛcogo la donc o sen fɛ o bɛ fɛn caman bali misaliyala so binni ninnu an bɛ minnu ye ka caya a bɛ se ka olu bali donc et puis i ka so jɔ a sera yɔrɔ la i nimisara n'i balila ka na so ye ka cogoya sugu dɔ la a ma diya i ye donc souvent yɛrɛ fɛn a nege bɛɛ bɛ bɔ i la fo a bɛ jigin kɔnɔ yɛrɛ k'a ci ka segin a kan an b'olu kaw yɛrɛ fɛnɛ ye quoi dɔw bɛ yen nɔ u ka so bɛ jɔ ka se fo niveau dɔ la i b'a ye u bɛ nimisa u b'a ci u bɛ segin a kan bon pour que k'olu bɛɛ bɔ a la donc architecte jɔyɔrɔba de bɛ nin yɔrɔ ninnu na nka concurrence bɛ cogo di Gawusu Tangara bon concurrence an dafe jamanaw walima nansara jamanaw kana k'a fɔ minnu bɛ na min bɛ gɛlɛya lase aw ka baara ma o degun t'aw sɔrɔ wa bon alhamdulillah comme n y'a fɔ cogo min an kɔrɔw an'an faw minnu ye baara in daminɛ yan'an ka na olu kun ye labɛn dɔw kɛ k'a bila u ye sɛbɛn dɔw sera ka sɛbɛn dɔw labɛn u ni jamana marabagaw ni ɲɔgɔn cɛ k'a yira k'a fɔ ko architecte ye baara ye bɛɛ tɛ se k'a kɛ comme n y'a fɔ cogo min architecture lielen don culture de la a lielen don adamaden yɛrɛ de la bon e bɛna so jɔ mɔgɔ min e t'o sugu dɔn donc o baara ma nɔgɔn c'est pour cela u ye sariyaw sigi sen kan mɔgɔ mɔgɔ n'i bɛ fɛ ka bɔ kɔfɛ ka na baara kɛ Mali kɔnɔ architecture bunako kan i bɛ obligé de ka fara Mali architecte dɔ kan i n'o de b'a baara kɛ ɲɔgɔn fɛ donc o hokumu kɔnɔ c'est à dire gɛlɛyaba t'anw kan il y a concurrence ko la an ni mɔgɔ wɛrɛw cɛ hakilina ɲumanba ye donc i bɛ obligé i bɛ fara Mali architecte dɔ kan walasa baara in bɛ se ka sabati cogo min na o hakilina in ka ɲi o hakilina in ka ɲi ayiwa Gawusu Tangara architecture kɔfɛ nin kalanba in kɔfɛ ka se ka sojɔ walima jɔli fɛɛrɛw pont dilan b'o la sojɔ b'o la ka taa se o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw ma an y'a ye bɛɛ lajɛlen kɔfɛ i nan'i sen don faso yɛrɛ baara la ka ɲumanyaw caman kɛ i ka sigida la Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔ a ka jan Mali kɔnɔna na ka n'i sen don bɛrɛbɛrɛli tɔn jamana yɛrɛ jɔli n'o ye fanga ɲini tɔn ye i nan'i yɛrɛ sɔrɔ o kulu dɔ kɔnɔna na n'o ye Ligue démocratique pour le changement architecte kɔfɛ ka n'i sen don faso baara la ka n'i sen don ɲumanya k'o kɛ mun hakilina nana n'o ye nka ni Ala sɔnna ma baro ta ko filanan na an bɛ segin ka na i da don ni ɲɔgɔn cɛ ni ka walawalali kɛ Ala k'an sɔnni merci يمام وللهوى يمام وليا يمام وللهوى يمام وليا بسمة بتقهر الهموم والآمل يملاها عمر الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها بسمة بتقهر الهموم والآمل يملاها وأرضك ما بننساها والكون كله بيحضر لعرس الحرية لما
foli ani waliɲuman dɔn k'o lase aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma an seginna ka na an ka jɛmukan kɔnɔna na jɛmukan min ni aw bɛ k'a lajɛ nin waati in na a bɛ fɔ a ma ko faso jɔkɛnɛ dɔgɔkun o dɔgɔkun an bɛ maa dɔ wele ka se ka na walima ka wuli ka jɔ kɛ ka se maa dɔ ma ka barosigi kɛ n'o ye bi an ka jamana kɔnɔna na n'i ye jateminɛ ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ an ka jamana degun caman b'a kan o kama wele bɛ bila hakili juru caninenw ma walima maa dɔw ma u ka se ka na u fɛla fɔ jamana ko la bi maa welele o ye Gawusu Tangara ye maa ye sanfɛ kalanw kɔfɛ jamana wɛrɛw ka min dɔnni sabatira a yɔrɔ o ye architecture de sojɔ dɔnni pont dilanni ka taa se o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw ma Gawusu Tangara ye maa ye min ka cɛsiri fanga ka bon Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna na a ka jan Mali kɔnɔna ma a ka wulikajɔw la baara min ni o ɲɛdɔn b'a la olu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ a nana i sen don jamana yɛrɛ jɔli la walima faso yɛrɛ baara la ka don fanga ɲini tɔn dɔ la walima bɛrɛbɛrɛli tɔn dɔ la n'a bɛ fɔ o ma Ligue démocratique pour le changement ni bakurubalen nana ko a ma ko LDC ni ye jɛkulu ye min ni a bilalen don sen kan anw ka jamana kɔnɔna na Gawusu Tangara nan'i yɛrɛ sɔrɔ jɛkulu in kɔnɔ cogo jumɛn na mun dun y'a to i ka architecture kɔfɛ jamana baara fɛnɛ walima société yɛrɛ kɔnɔna na ka n'i sen don baaraw la o hakilina nana cogo jumɛn na Gawusu Tangara. Ok, monsieur Ɲamele donc i ni cɛ ni baraji donc sababu mun ye n se politiki kɛnɛ kan o tɛ dɔwɛrɛ ye n'i ye jamanaden ye komi an bɛ kɛnɛ mun yɛrɛ kan sisan ko faso jɔ kɛnɛ donc o yɛrɛ o ye wasakɛ mun bɛ se k'a jira maliden yɛrɛ bɛɛ lajɛlen na ko bɛɛ kan k'i seko kɛ jamana jɔliko la donc i mana kɛ niveau la i mana kɛ cɛ o cɛ kɛbaa ye i mana kɛ fɛn fɛn na i ka n'i sigi ka fɔ n da tɛ n ka jamana ko la voilà n ka sira tɛ n ka jamana ko la voilà ayiwa dɔ de la k'a fɔ in na ko kuma bɛɛ bɛ yen nɔ k'a bɛ fɔ ko mɔgɔ i da kuma ma sara i la k'o tɛ jamana ko ye dɛ ko jamana ko kɔni k'o tɛ sara i la yɛrɛ de k'i b'i sen don o la non o ye tiɲɛ de ye c'est à dire jamana ko o bɛ bɛɛ de concerné o bɛ bɛɛ concerné parce que jamana n'a ɲana a bɛ ɲa bɛɛ de ye n'a ma ɲa fana a bɛ tiɲɛ bɛɛ de ye Ala k'an kisi o ma amina rabi donc o hukumu de kɔnɔna na bɛɛ b'a kalama k'a fɔ ko a bɛ wagati jan bɔ an ka jamana in gɛlɛya caman nana don a kɔnɔna na rebelle ko b'o la c'est à dire gouvernance ko b'o la fɛn caman b'a kɔnɔ donc o wagati dɔ nana kɛ o tɛ ne kelen o ye maliden caman ye mɔgɔ mɔgɔ n'i bɛ hami ni jamana ye ou bien n'i bɛ a ɲini ka jamana yɛrɛ taafan faamu dɔɔni i bɛ jɔrɔ yan nɔ n bɛ profiter ka n ka imam fo imam Mamudu Diko a ye wulikajɔ caman kɛ mɔgɔw ye fɛn caman fɔ ko alimami don karamɔgɔ don a nana yɛrɛ sɔrɔ mais mɔgɔw ma faamu de tiɲɛ yɛrɛ la mɔgɔ n'i bɛ jamana fɛ jamana bɛ taalen taabolo sira minnu kan a kan k'i jɔrɔ bɛɛ kan k'i sen don donc i mana kɛ mɔgɔ sugu o sugu ye i mana kɛ mɔgɔ sugu o sugu ye parce que kunnafonidila ye bɛɛ kan k'i sen don bɛɛ kan k'i sen don a la i bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ pour que jamana in kana na tiɲɛ i k'i seko kɛ donc o de ye ne yɛrɛ motivé ka nin baara in daminɛ bon o kɔnɔna fɛnɛ na hali baara siraw fɛnɛ fɛ n ye gɛlɛyaw sɔrɔ donc nin bɛɛ ye n poussé parce que wagati dɔw nana kɛ mɔgɔ dɔw ɲɛna ko ni jɔyɔrɔ dir'u ma a bɛ komi n'a fɔ olu ye mɔgɔ tɔw sa ou bien jɔyɔrɔ min b'olu bolo c'est à dire olu ka olu halalafɛn de don donc a ka d'u ye cogo min u b'a kɛ ten alors que jamana ye fɛn dɔ de ye bɛɛ n'a ka rôle don donc jɔyɔrɔ bɛ dɔ bɛ d'e ma dɔ bɛ nin bolo dɔ bɛ nin bolo donc bɛɛ bɛ bɛɛ bonya i ta kɔnɔna na mais n'o bɔra la k'a yɛrɛ kɛ yɛrɛsagokɛ ye ko bon e bilara nin ɲɛmɔgɔya la donc mun ka di e b'o de kɛ donc hali kuma dɔ la i bɛna mɔgɔ dɔ sɔrɔ a ka baara la i b'a sɔrɔ yanni e ka se mɔgɔ dɔw ka contrat signé a y'a ka baaraw kɛ k'a ban tuma dɔ la dɔ bɛ ban k'o tigi ka wari sara parce que tout simplement o kunkolo man d'a ye ou bien hakili bɛ fɛn dɔ la o ma sɔrɔ o kama donc nin gɛlɛya ninnu bɛɛ c'est comme n y'a fɔ cogo min bakuruba la c'est à dire gɛlɛyabaw de tun bɛ jamana kɔnɔ o de ye an yɛrɛ poussé ka don politiki kɔnɔna na voilà ayiwa an y'a ye k'a fɔ Bamakɔ sigida filanan na n'o ye commune de i ka wulikajɔ sera o ma ka taa se Bamakɔ yɛrɛ sigida 6nan na commune 6 diinɛ ta sira fɛ misirijɔw bilara sen kan olu wulikajɔ minnu n'i bɛ o kɛ
i ka fara i ka baaraw ka fara politique baaraw ka olu hakilinaw bɛ tali kɛ mun na Gawusu Tangara? O bɛɛ ye jamana kanu de ye. N'i ka jamana ka di ye bon mun ye baara wɛrɛw ye sigida saniyaw n bɛ profiter ka an dɔgɔnin a n'an jɛɲɔgɔn n'o ye Salifu Ɲare o yɛrɛ bɛ ɲɛtaa la aw fɛ yan nɔ n b'a yɛrɛ fo kosɛbɛ vraiment ka ɲɛtaa caméraman ka voilà ka wale ɲuman dɔn parce que an ye fɛn caman kɛ vraiment a taara ka taa an dɛmɛ a baara la bon ka se ka image ta ka a lacari yɔrɔ caman na voilà donc an b'a fɔ la ka wale ɲuman dɔn donc mun ye misirijɔw ye ninnu bɛɛ ye faso jɔ de ye o ya parce que n'i ko faso jɔli kɔni a bɛɛ de b'a kɔnɔ misirijɔ b'a kɔnɔ école jɔ b'a kɔnɔ dɔgɔtɔrɔso jɔ b'a kɔnɔ donc ni se ye mun ye bon comme ala y'a kɛ an ye silamɛ ye donc an ni alimami caman bɛ ɲɔgɔn kan an bɛ baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ hakilina falen falenw kɛ donc n'a y'a ye k'a fɔ ko an bɛ se ka an da don minnu na donc n'o kɛra o bɛnna misirijɔ ma an b'olu baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ donc alhamdulilayi tiɲɛ yɛrɛ la an ye sigara sababu ye k'an da don misiriko caman na bi bi in na olu bɛɛ bɛ misiriya la bi bateau bɛ kɛ o kɔnɔ nɔgɔyaw kɔnɔna na voilà donc ne yɛrɛ ka don politique kɔnɔna na c'est à dire n donna ma don pour que ka kɛ politicien c'est à dire comme y'a fina cogo min hami dɔ kun bɛ na an ka jamana bɛ ka taa sira dɔ ka sira man ɲi donc minnu kun bɛ ka jamana mara wagati tiɲɛ yɛrɛ la gɛlɛya caman kun bɛ yen donc o nana mɔgɔ dɔw jateminɛ o est ce que ni fanga nana ne ninnu sera ka fanga sɔrɔ est ce que o tɛna se ka kɛ nɔgɔya ye bon n nana ye olu yɛrɛ nana fara ɲɔgɔn kan ka kulu dɔ sigi sen kan ko plateforme pour le changement donc n ye général Musa Senko Kulubali ye o tɔn de kɔnɔna na n ye Mali Kulubaliya kɔnɔna na n ye mɔgɔba caman y'a kɔnɔ n ka danaya tun bɛ mɔgɔ minnu kan donc n ko sisan ko c'est à dire wagati sera ne ye labɛn kɛ ka taa QG ta ka c'est à dire mɔgɔw wele k'u fara ɲɔgɔn kan ka n ka dɛmɛ don ninnu ma k'a sɔrɔ hali u yɛrɛ tun t'a kalama 2018 campagne de kɔnɔna na an nana bɔ ɲɔgɔn kalama ya sinon ka plateforme bɛ lancer don min n taara kɛnɛ kan n taar'u fo mais comme n y'a fɔ cogo min e tun t'i yɛrɛ sɔrɔ ɲɔgɔn dɔnniyaba tun t'an ni ɲɔgɔn cɛ ya mais n kɔni taara ka t'u fo parce que n'o de kɔfɛ ne parce que ne bɛ mɔgɔ kɔ c'est à dire ani bonya mun ka kan i b'o kɛ voilà donc campagne kɔnɔna na an nana bɔ ɲɔgɔn kalama donc an ye campagne kɛ ɲɔgɔn fɛ fo ka taa élection na parce que tiɲɛ yɛrɛ la n y'a ye mɔgɔ min bɛ se ka dusu ta ka jɛ fɛn caman kɔ k'i faso vraiment a ka kan o ka dɛmɛ parce que bi bi in na an ka jamana gɛlɛya c'est à dire mɔgɔ ko de don mɔgɔ ko de don ni mɔgɔ ɲuman sɔrɔla ko ka bila yɔrɔw la mun bɛ se ka tile mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ mun yɛrɛ fɛnɛ tɛ n'a fɔ k'a bɛ miiri a yɛrɛ kelen na ka miliyariw caman ɲini a yɛrɛ ye ka miliyariw ɲini ka bila denw ɲɛ mais mɔgɔ mun miirina bɛ kɛ ko ka jamana jɔ vraiment n'olu ye jamana ɲɛmɔgɔya sɔrɔ a ka ca Ala fɛ an bɛ lafiya. Ayiwa Gawusu Tangara hakili la général Musa Senko Kulubali ale ka hakilina walima ka miirinaw e ka jateminɛw kɔfɛ e nana ka na tugu a kɔ walima ka hakilina a bɛ se ka kɛ sababu ye ka jamana in yɛrɛ ka bɔ dingɛ kɔnɔ ni k'a jɔ tintin sanfɛ nka maa caman bɛ walima maa dɔw bɛ yen nɔ minnu ye politikimaaw ye olu y'a jira k'a fɔ sɔrɔdasi ni fanga yɛrɛ marali man kan walima sɔrɔdasi yɛrɛ ni jamana marali man kan bari u t'a ɲɛdɔn u m'o kalan kɛ u ye min ɲɛdɔn o de ye muguci yɛrɛ ye u tɛ fɛn wɛrɛ ɲɛdɔn o kɔ maa minnu b'o fɔ politikimaaw la e bɛ se ka mun jaabi sɔrɔ ka f'u ɲɛna Gawusu Tangara? bon alhamdulilayi an ye baara mun kɛ an ye wulikajɔ mun kɛ baara in daminɛ fo bi mɔgɔ caman bɔra o fili kɔnɔna na parce que c'est vrai k'i to fini kɔrɔ a baara ma nɔgɔn parce que jamana mago b'e la terrain kan jamana mago b'e la ka jamana lakana o lakana ale ni politique baara tɛ se ka taa ni ɲɔgɔn ye mais mɔgɔ mun n'i ye bɔra fini kɔrɔ c'est à dire parce que mɔgɔ bɛ ɲinɛ mun kɔ mɔgɔ min bɛ fini kɔrɔ ani mun tɛ fini kɔrɔ an bɛɛ ka dɔnniyaw ye kelen ye ingénieur b'u la ne tɛ architecte ya architecte b'u la docteur b'u la minnu bɛ mɔgɔw furakɛ
c'est-à-dire foyi tɛ dɔɔni foyi tɛ ko mun tɛ sɔrɔsiya kɔnɔna na ayi o dɔnniya minnu bɛ jamana kɔnɔ denw na min ma fini ta o dɔnniya kelenw bɛ fini a bɛɛ de bɛ finitigilakaw la donc u fana bɛ hami jamana fana na komi an bɛ cogo min n'i y'a ye général Musa Senko Kulibali ye dusu ta ka bɔ k'a bɛna politique kɛnɛ kan parce que Mali yɛrɛ sariya de y'a fɔ i tɛ se ka fanga ɲini k'i to sɔrɔsiya la bon kuma bɛ kuma la fana sɔrɔsi tɛ se k'o fɔ parce que comme u b'a fɔ cogo min ko secret militaire donc k'e to fini kɔrɔ e da tɛ se ka don o la et puis ka ɲɛmɔgɔ u mana mun f'i ye i bɛ dan yen de bon pour que i ka se ka lafiya c'est-à-dire hakilina mun b'i la ka se ka o lase jamana ko la k'a fɔ jamana nin gɛlɛya in de bɛ yen bon ni de y'a solution ye e ka se k'i da mago la wagati bɛɛ kɔnɔna na f'i ka don yɛlɛ politique kɛnɛ kan bon o de y'ale obligé ka bɔ fini kɔrɔ ka na politique kɛnɛ kan ya sinon depuis a bɛ fini kɔrɔ a ka dɔɔnin b'a la général don natɔ la an bɛna an da to olu la a ye kalan minnu kɛ ani a ye jɔyɔrɔba minnu kɛ jamana kɔnɔna na i b'a faamu k'a fɔ mɔgɔ dɔw mun bɛ se ka jamana mara la politique mɔgɔ dɔw yɛrɛ bɛ finitigilakaw lagosi finitigilakaw yɛrɛ ka dɔnniya ka bon n'u ta ye jamana mara yɛrɛ la kosɛbɛ docteurs ni professeurs de bɛ fini kɔrɔ tan tɔ ayiwa jamana an bɛ waati kɛrɛnkɛrɛnnen kɔnɔna na a bɛ fɔ min ma ko transition utukalo la san 2020 kɔnɔna na Ibrahim Boubacar Keita ka Ala ka hinɛ a la ale ka fanga kɔni nana bi finitigilakaw fɛ camancɛla fanga nana bila sen kan ni o ye transition ye an bɛ o waatiw kɔnɔna na hali ni y'a sɔrɔ samasamaliw caman kɛra ka taa se CEDEAO ma diɲɛ ma ani Faransi jamanaw ko caman tɛmɛna nin waati laban ninnu na anw ka jamana kɔnɔ transition lahalaya e ye premier vice-président ye Ligue démocratique pour le changement kɔnɔna na e miirina b'e la wa e fɛla ye mun ye camancɛla fanga kan bi. Ok, monsieur Namele, merci. Donc i ka ɲininkali a diyara n ye kosɛbɛ donc camancɛla fanga in komi an ka président général Musa Senko Kulibali a yɛrɛ bɛ deli ka lase cogo min transition ye anw yɛrɛ ka fɛn laɲininen ye donc transition ye anw ta de ye bari wulikajɔ kɛbaaw maa minnu ko k'a kana a b'olu la a wulikajɔ si ma fɔ aw kɔ komi i y'a fɔ cogo min ale kɛra mɔgɔ fɔlɔw fɛ minnu y'a faamu joona k'a fɔ ko jamana bɛ sira mun kan a man ɲi donc ko jamana marabagaw k'a lajɛ u ka sira ɲuman ta donc a ye bilasiraliw kɛ ka fɛn sugu bɛɛ kɛ o bɛɛ de kɔfɛ dɛsɛ kɛlen k'a ye k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la faamu t'a la faamu tɛ sɔrɔ o de y'a kɛ a nana yɛlɛ politiki kɛnɛ kan donc ka nin ko in laɲini donc ni i b'a kalama M5 RFP an kun y'o tɔnden an ka parti yɛrɛ a bɛ partiw fɛ minnu fɔlɔfɔlɔ ye o baara ninnu daminɛ parce que M5 daminɛna ni EMK de Espoir Mali Kura donc an y'o tɔnden donc an y'o baara daminɛ ni Cheikh Umar Sissoco ye donc bon i ye fɛn mun laɲini bon a ka ca o baara kɔnɔna na i bɛ se ka dɛmɛ mun kɛ i bɛ se ka bilasirali mun kɛ i bɛ se k'o lase o ma voilà mais ko fili b'a kɔnɔna na gɛlɛyaw b'a kɔnɔna na mais transition in kɔni an ye laseli mun kɛ a n'an ye bilasirali mun kɛ a n'an ye faamuya mun sɔrɔ ni transition n'a mɛnna kojugu o de bɛ gɛlɛya ka taa fɛ mais plus a bɛ teliya plus gɛlɛya caman bɛ yen an bɛ kisi o ma donc o de y'a kɛ an y'a laɲini an k'a lajɛ a wagati fɔlen ninnu an k'olu respecter donc kuma o kuma n'an bɛnna fɛn minnu kan an k'an jija an ka olu waleya a bɛ danaya ta k'a da fanga marabagaw kan donc a bɛ ko caman nɔgɔya marabagaw ni maradenw ni ɲɔgɔn cɛ voilà donc an ka faamu kɔni o ye élection ka se ka kɛ date minnu fɔra donc nɔgɔya kɔnɔna na ayiwa kulu dɔ bilara sen kan min bɛ kɛ sababu ye an bɛ se ka fɔ transition baaraw kuncɛli
min ka cɛsiri bɛna ɲɛsin ma n'o ye kalafiliw labɛn ni EJ bilara sen kan EJ min ni dɔw kɔni ka jalaki sera ma wa dɔw yɛrɛ fana y'a yira k'a fɔ waleya ɲumanba don u kan ka dɛmɛ u ka baara la min bɛna kɛ sababu ye kalafiliw bolodalen don anw ka jamana kɔnɔ référendum ka taa se wasaden kalafiliw ma ka taa se maire kalafiliw ka taa se jamana ɲɛmɔgɔ suganti yɛrɛ ma san 2024 min bɛ kɛ ka a kuncɛ nin kulu kofɔlen in ka baara e ye premier vice président ye Ligue démocratique pour le changement kɔnɔna na e bolo u ka baaraw tagabolo bɛ cogo di bon EJ tiɲɛ yɛrɛ la an ka laɲini kun tɛ parce que gouvernement fɔlɔ transition gouvernement fɔlɔ an n'olu tun ye baara dɔ kɛ ɲɔgɔn fɛ Mali politique tɔn bɛɛ lajɛlen donc an ye loi électorale an ye olu labɛnw kɛ o kɔnɔna de la o baara kɔnɔna na jateminɛ nana kɛ parce que mun de nana ni EJ ye parce que politiciens yɛrɛ de y'a laɲini ko ka organe unique de gestion ko k'o bila sen kan mun bɛ se ka jaabiw dili cogo sugu dɔw la k'olu bali parce que an a yera k'a fɔ administration bon olu ye mɔgɔ dɔw ka mɔgɔ sigilenw ye administration territoriale donc cour constitutionnelle olu fana mɔgɔ dɔw ka mɔgɔ sigilen ye donc olu ka se ka tilen mɔgɔ bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ kuma dɔ la a ma nɔgɔn donc o de y'a kɛ laɲini nana kɛ ko ka organe unique de gestion ka pouvoir dɔw d'a ma pour que a bɛ se ka jaabiw labɛn ka jaabiw di cogo min donc o y'anw yɛrɛ ka laɲini ye mais nin transition in kɔnɔna na olu bɛna baaraw boloda wagati min na o y'a sɔrɔ wagati nana gun élection na donc an ko an farati an kana nin ko in daminɛ sisan parce que n'a y'a daminɛ sisan a baara tɛna se ka kɛ ka bɛn ni élection ye donc an ka a boloda donc équipe min bɛna kɔfɛ o bɛ sɔrɔ ka na baara tɔ lase baara min don a ka suma a ka gɛlɛn donc et parce que kulu mun bɛ na sigi EJ a sigira ka ban donc ale kan k'a ka mɔgɔw bila ka taa cercle bɛɛ kɔnɔ donc vote bɛ kɛ Mali yɔrɔ o yɔrɔ ale ka mɔgɔw kan ka kɛ yen bɛɛ la bon n'a fɔra ko k'olu mɔgɔw ka sigiyɔrɔw labɛn k'olu ka crédibilité jate ka tila k'olu sigiyɔrɔw labɛn donc an bɛ taa tilo la kuma o kuma i b'a sɔrɔ wagati janfara donc o de y'a kɛ an kun ko ka a ɲɔngiri ka wagati wɛrɛ kɔnɔ bon an yɛrɛ nana ye effectivement gouvernement yɛrɛ tilala ka n'a ye k'a fɔ a ti bɛn donc o ye dɔ fara délai kan bon dɔ farala délai kan bon toujours yɔrɔ in na aw tun y'aw bolo ɲɛsin yɔrɔ min na tile bɔra yen donc dɔ farala délai kan mais toujours o ko in jɔrɔ b'anw na o ko in jɔrɔ b'an na k'a fɔ ko EJ bɛna se ka a ka mɔgɔw bɛɛ labɛn yanni élection datiw cɛ parce que élection dɔw kan ka kɛ 2023 in kɔnɔna na bon an t'a dɔn u bɛna olu mɔgɔw labɛn kɛ cogo min sinon an ni EJ mɔgɔw ye rencontre kelen kɛ u ko k'o ye prise de contact ye donc an ka ɲɔgɔn ye ka kuma ɲɛbila kumaw fɔ donc o kɔnɔna na an ka laɲini taara kɛ mun ye o ye an y'a ɲini u fɛ EJ mɔgɔw ka kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ minnu tilennen don mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ parce que comme n y'a fɔ cogo min an ka élection ninnu problème ba fanba o ye mɔgɔ ko de ye parce que mɔgɔ dɔw bɛ u permettre ka taa jaabiw di ji cogo la o ma minnu sɔrɔ élection kɔnɔna na donc et puis mɔgɔ dɔw yɛrɛ fana bɛ yen olu yɛrɛ cogoya kama mɔgɔ tɛ se ka kala sɛmɛ olu ka kumakan na donc an kɔni an ka jateminɛ na an m'o mɔgɔ y'u la fɔlɔ mais an bɛ mun gɛlɛyaw ma olu ka kɛ mɔgɔ tilennenw ye u ka kɛ maa ladiri ye donc u mana mun sɔrɔ vote kɔnɔ u k'o de lase donc an b'o gɛlɛyaw ma kosɛbɛ et puis ka tila k'a f'u ye chronogramme laban mun fɔra ni bɛn kɛr'o kan donc élection kan ka kɛ cogoya min na donc élection ka se ka kɛ olu délais kɔnɔna na donc an ka laɲiniba kɛr'o de ye ayiwa ɲininkali laban min bɛ ɲɛsin an ka jamana kɔgɔduyanfan ma ni dɔw ko jamana kɔrɔnfɛla an y'a ye k'a fɔ nin waati laban ninnu na lamɔgɔw bɛ ka bila sen kan maramafɛn tabaga jɛkulu minnu bɛ yen nɔ simaw ka taa se an yɛrɛ kibaruya laban minnu sɔrɔ walima bataki laban minnu yera bɔlɔlɔ sanfɛ an y'a ye k'a fɔ chef d'état major u yɛrɛ o sigi u tɔgɔ la an ka jamana kɔgɔduyanfan lahalaya ka taa se Kidali lahalaya ma
waati laban ninnu na masala caman bi boli a kan Ligue démocratique pour le changement et a premier vice-président Gawusu Tangara ni maa ko k'i fɛla fɔ an ka jamana kɔgɔjuguyan fan kan e bɛ se ka mun sɔrɔ ka fɔ dakurunya damadɔ la. Ok, merci. Donc an bɛ se ka mun fɔ o la an ka président n'o ye général Musa Senko Kulibali général a kuma o kuma a ko Mali tɛ se ka jɔ malidenw kɔ. Donc an kana jɔ mɔgɔ si la o de y'a kɛ an bɛ taa fan bɛɛ an bɛ taa villagew kɔnɔ an bɛ taa cerclew kɔnɔ Mali kɔ kan maliyɛnw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ an bɛ s'u ma donc minnu kɛlen don ka marifa ta minnu murutilen don malidenw de don an dɔw de don donc n'i ye gɛlɛya yɛrɛ nalen fo ka na taa se marifa taw parce que ko bɛ na dɔɔni dɔɔni de ji bɛ don kɔ la c'est-à-dire anw ye nin ye depuis yɔrɔ jan donc mais komi kumaɲɔgɔnya kun kan ka kɛ cogoya min na o de peut-être o de jɛra dɔɔni ni gɛlɛyaw nana don kow la donc ni ala kɔni ye a nɔgɔya ye ani ni mɔgɔ min kɔni b'an ka kumakan lamɛn an kɔni ka faamu na Mali tɛ se ka jɔ ni kumaɲɔgɔnya tɛ Mali tɛ se ka jɔ ni kumaɲɔgɔnya tɛ donc mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen marifa b'i bolo marifa t'i bolo c'est-à-dire i mana kɛ maliyɛn kɔni ye Mali mago b'a den bɛɛ la Mali mago b'a bɛɛ la et puis n bɛ profiter i ka kuma nin fɛ minnu bɛ comme kuma dɔw bɛ sen na a fɔli yɛrɛ ka gɛlɛn mɔgɔ ma tiɲɛ yɛrɛ la parce que an nana bila olu fɛnw bɛɛ kɔnɔna na i b'a mɛn ko maliden ɲuman i b'a mɛn ko mali fasoden jugu c'est-à-dire nin si man jamana ma mɔgɔ si tɛ yen ko mun t'i ka jamana fɛ bɛɛ b'i ka jamana fɛ mais yecogo de tɛ kelen ye donc ne bɛ a faamu nin faamu cogo la mais ka o tigi wele bonya kɔnɔna na k'a fɔ a ɲɛna bon e bɛ faamu mun kan bon nin de y'an ka faamu ye donc a bɛ kumaw da yira ɲɔgɔn na a bɛ bɛn o mais ne mana nin fɔ dɔrɔn donc ayi e da t'a la e kɔni c'est-à-dire e kɛrɛfɛden donc ou bien c'est-à-dire a tɛ ɲini ka faamu yɛrɛ ko dɔrɔn k'an ka kɛ mugu ci ye dɔrɔn ko ka mugu ta ka taa jamana kɔrɔnfɛla la dɔrɔn ko k'a kɛ bunteli bon o t'a solution ye an ka faamu na solution in fɛn in kɔnɔna na fɛn fɛn bɛ se ka kɛ solution ye o bɛɛ y'a dɔ ye komi n y'a fɔ cogo min parce que sigikafɔ olu bɛ kɛ ka se niveau dɔw de la i y'a faamu donc a bɛ ɲɔgɔn faamu fo ka se niveau dɔw la bon komi mɔgɔ dɔw yɛrɛ fɛnɛ bɛ yen olu yɛrɛ ma lakodɔn i bɛ sigikafɔ kɛ n'o ye tigi ye cogo di i b'a mɛn de k'u taara nin yɔrɔ attaquer i b'a mɛn de k'u taara nin kɛ tan bon u lakodɔnnen tɛ donc olu sugu a ka kan jamana marabagaw ka labɛn kɛ ka se ka o gɛlɛya dɔw kunbɛn marifa bɛ maa o maa bolo an ka jamana kɔnɔ e bolo a bɛɛ kan ka ɲini k'u dɔn a bɛɛ kan ka ɲini k'a dɔn a bɛɛ kan ka ɲini k'a dɔn et puis k'a ɲini k'a dɔn fana mun de bɛ k'u bila nin na marifa t'a la mun de bɛ k'u bila nin na donc n'o ɲɛdɔnna sisan a solution o bɛ nɔgɔya donc n'an kɔni ka faamu na hali bi marabagaw u ka ɲininiw kɛ ka faamuyaliw kɛ mɔgɔ o mɔgɔ i bɛ Mali kɔnɔ parce que marifatigiw dɔrɔn tɛ o hali bi bi in na politiki yɛrɛ sira kan gɛlɛya baden bɛ yen dɔw fununen don gɛlɛya baden de bɛ yen parce que comme n y'a fɔ cogo min fɛn bɛ taa sira dɔ kan i b'a sɔrɔ o tɛ ka hakilina ye mais n'i welela bonya kɔnɔna na k'a ɲɛ f'i ye tuma dɔ la i b'a faamu bon hali tuma dɔw la an b'a ye dɔw b'a laɲini k'u bɛ regroupement dɔw kɛ pour que ka laseli dɔw kɛ olu bɛ balo la mais dɔw yɛrɛ t'ale laɲini kɛ olu bɛ t'u ta kɛ u yɛrɛ ma donc bon olu baara ninnu sari jamana mara kɔnɔna nin bɛɛ de b'a la o de y'a kɛ n y'a fɔ n ko mɔgɔ kana jɔ mɔgɔ la anw ye M5 kɛ an ye mɔgɔ caman y'a kɔnɔ mais c'est-à-dire a dɔw yɛrɛ tɛ ala a dɔ politiki yɛrɛ mun ye mais u nan'u yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ gɛlɛya dɔ de kama n tɔɲɔra ou bien n ka hakɛ minɛna na sira dɔ fɛ donc mɔgɔ minnu wulilen don pour que fanga ka taa donc an bɛ tugu olu kɔ donc o de y'a kɛ a cɛ man ɲi jamana kɔnɔ i ka mɔgɔw t'u yɛrɛ ma c'est-à-dire mɔgɔ mana dimi ou bien mɔgɔ mana muruti ou bien mɔgɔ mana hakilina dɔ di a ɲini joona i k'a tigi la faamuya
a ka ɲɔgɔn faamu o bɛ se ka nɔgɔya don ko la. fɔɲɔ ɲɔgɔn kɔw ti ban sigi yɛrɛ kɔnɔna na hali cɛ yɛrɛ n'a muso ni ɲɔgɔn cɛ i b'a sɔrɔ hakilinaw bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ walima gɛlɛya dɔw bɛ se ka don ni ɲɔgɔn cɛ a bɛɛ lajɛlen n'a hakilina don nka ni ala sɔnna ma sigi ka fɔw mana kɛ aw bɛ ɲɔgɔn ye tuma dɔ la Gawusu Tankara an bɛ se ka fɔ baro sera a kuncɛyɔrɔ la i bɛ se ka mun foli kɛ nin waati in na an ka kɔrɔfɔw kuncɛ yanni an n'i ka sigi wɛrɛ cɛ an b'a jigiya ka fɔ nin tɛna k'a laban ye. Ok, an bɛ foli mun kɛ an bɛ maliden bɛɛ lajɛlen fo an bɛ jamana marabagaw fo alhamdulillah an b'an ka tɔndenw bɛɛ lajɛlen fo n'o ye Ligue démocratique pour le changement a membre bɛɛ lajɛlen an ka président yɛrɛ général Musa Senko Kulibali an b'a fɔ an b'a waleɲuman dɔn et puis an ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye an bɛ ka malidenw bɛɛ de wele ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan bi an bɛ se ka jɛ cogo min k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka général Musa Senko dɛmɛ a bɛ se ka fanga sɔrɔ cogoya min na donc an b'o welewele de kɛ ka ɲɛsin maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma Mali minnu bɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan donc an bɛ bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ minnu ɲɛ b'an na nin wagati kɔnɔna na Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ka jamana Bamakɔ sigibagaw yɛrɛ fo n'o ye Ɲare ni Ture ani Darabew ye ani an ka dugutigilakaw bɛɛ lajɛlen ani an bangebaaw an b'u bɛɛ lajɛlen fo an ka diinɛ ɲɛmɔgɔ Usman Sherif Maranga Dara an ka foli b'a ye an ka bonya b'a yɔrɔ Mamadou Diko an ka foli b'a ye an ka bonya b'a yɔrɔ Buye aussi an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen vraiment nin bɛɛ jɔyɔrɔba de bɛ jamana in mara la nin bɛɛ jɔyɔrɔ de bɛ jamana in taɲɛ la donc an bɛ dugawu kɛ a ka sigi in yɛrɛ ye hali bi comme y'a fɔ cogo min taɲɛ in ala ka jidi ala ka jidi donc e yɛrɛ ni cɛ ɲamele a ye ni baara donc ala k'an bɛn wagati wɛrɛ inshallah wa salamu alaikum ka fɔ nin tɛna kɛ jɛmukan laban ye ani ni ɲɔgɔn cɛ tuma ni tuma an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan ka se ka na baro sigi kɛ jamana yɛrɛ fɛnɛ lahalayaw k'an da don la ni ka o kɛ masala ye an bɛ i yɛrɛ fo e min sɔnna k'an ka wele jaabi ani ka se ka na ni baro sigi kɛ jamana yɛrɛ kun kan ko kɔrɔfɔw la ka taa se i yɛrɛ ka baaraw tagabolo ma an bɛ Mali architecte bɛɛ lajɛlen fo ka tila ka Ligue démocratique pour le changement ka tɔndenw bɛɛ lajɛlen fo e ni maa minnu yɛrɛ fɛnɛ maa minnu ye accompagné kana studio kɔnɔ an bɛ u bɛɛ lajɛlen fo ka i sigidalamaw u bɛɛ lajɛlen fo général Musa Senko Kulibali yɛrɛ an ka foli bɛ se a ma k'a ɲini masa Rahamani fɛ basigi ani kolosuma ala ko o sabati an yɔrɔ ni ala sɔnna ma dɔgɔkun yɛrɛ anw ni ne an na ɲɔgɔn sɔrɔ ni jɛmukan kelen kɛnɛ ka Gawusu Tankara ka baro kɔfɛ an b'a jigiya ka fɔ faamuyaliw caman sɔrɔla baro in na ala k'an ka jamana basigi ni k'a kolosuma ala ka dɔgɔkun yɛrɛ jɛmukanw yira an na يمام وللهوى يمام وليا يمام وللهوى يمام وليا بسمة تقهر الهموم والامل يملاها عمر الظلم ما يدوم وارضك ما بننساها بسمة تقهر الهموم والامل يملاها عمر الظلم ما يدوم وارضك ما بننساها والكون كله بيحضر لعرس الحرية لما